bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odiba fo dugu andugu. Dun wara ta de. O koni kuma ta la sa. E ka sama mɔnɛ to yen. I yɛrɛ ta. Sita. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. Wari sera. Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin ye an natɔ ye sisan Ganakaw b'aw fo ani Benin ni Burkina Faso ani Niger. An kun bɛ sujet dɔ kan o yɔrɔ ninnu na n'o ye sɛgɛsɛgɛli dɔw ye o baaraw bɛ sen na an journaliste damadɔ don k'a lajɛ jamana ninnu u kɔnɔna na mun ni mun de kɛlen don k'u kala baara jumɛn bɛ kɛ bi ani jamanadenw yɛrɛ ka ko ye mun ye yaasa ka se ka o baara kɛ o tile fila in de y'a to aw famana ka aw ka kunnafoniw sɔrɔ i n'a fɔ aw b'a sɔrɔ cogo min kuma tɛ bi tile yɛrɛ kɔnɔna na sabula baaraw kolowasara ɲɔgɔn na ka bɔ Gana ka na Wagadugu ka tila k'i kunda Bamakɔ kan ko ka ca kosɛbɛ nka su in na an tɛna taa munumunu yɔrɔ jan parce que an fana ka invité fana bɔra yɔrɔ jan ka na ale bɔra fo Kajolo n'o ye Konɛkɛ Yakuba ale ye président union producteur de coton ye ka bɔ Kajolokaw fɛ ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ dɔrɔn ko premier ministre kɔni kun bɛ sankaw kan sibiri don ni Ala sɔnna a ma su in na fana an bɔra sisan k'a mɛn k'a jira k'a fɔ ko min ye garabali min bɛ Lafiyabugu ko station dɔ b'o kɛrɛfɛ la ko ta minɛna o la Cabral ka rond-point ayiwa ko ta kɔni minɛna a station na n'Ala sɔnna a ma an n'an da don olu la bi tile kuma min kun bɛ Bamakɔ kɔnɔ n'a kun ɲini ka na dugu yɛrɛ wuli o ko fana hakili la k'a fɔ ɲɛ sɔrɔlen fana na n'o ye professeur Burulayi ka ko ye a ka kiiri bilara nin kalo in tile 24 na nka yan'o cɛ a fɔra k'a ka taa a ka so yaasa basigi ni lafiya bɛna sabula ɲuguɲugu tun bɛna na ɲagaɲaga wuli yan
o tɛ ɔhɔ gana nugu k'an kana fɔ ko fo bi ko anw fa ma wari la an ba ma wari la an k'an y'a mɛn an t'a fɔ tuguni yakuba i ni su aba nso ka bɔ fo kajolo ka na an sɔrɔ yan su in na an b'i fo kosɛbɛ merci union min sigilen don kajolo kɔɔri sɛnɛnaw ka ko kunna a ko bɛ cogo di union yɛrɛ bɛ cogo di bi dɛ ok d'accord yani ne ka kuma daminɛ n bɛ n ka foli lase lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n ka foli lase mali kɔɔrisɛnɛnaw ma parce que i ka cɛ ye min ye donc e bɛ o mɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi i y'a fɔ cogoya min na ne ye yakuba kɔnɛ ye ne ye kɔɔrisɛnɛna ye bi ne jɔyɔrɔ ye kayolo kɔɔrisɛnɛnaw kayolo secteur ne y'o ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko union secteur des sociétés coopératives de producteurs de coton de Kajolo donc ne bɛ olu de représenter bi donc kana bɔ o la an ka se ka ɲɔgɔn balo ayiwa donc nakun ye o nafa jumɛn bɛ kɔɔri la ani kɔɔri sɛnɛ na aw yɛrɛ bolo kajolo mara la bon kɔɔrisɛnɛ nafa tɛ se ka fɔ ka ban e bɛ dɔw de fɔ a la caman bɛ kɔɔrisɛnɛ ta caman bɛ to kɔɔri de kan mais kɔɔrisɛnɛ ye système de système de don an ka mali kɔɔrisɛnɛ ye système de parce que o système kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ mais kɔɔri dɔrɔn nafa de bɛ yen ni n ko système parce que n'i ye kɔɔri sɛnɛ ɲinan sɛnɛ min bɛ na kɔɔri kɔfɛ o san min bɛ gan o la donc o sɛnɛfɛn fana talen don en charge intrant fan fɛ min ye nɔgɔko ye donc o de kama o rotation kama u b'a fɔ ko système coton donc aw ye kɔɔri sɛnɛ ɲinan wala dugukolo yɔrɔ min na kɔɔri tɛ sɛnɛ yen tuguni e tɛ kɔɔri sɛnɛ san nata san min bɛ tugu o la e bɛ se ka na ni kaba ye e bɛ se ka na ni ɲɔ ye o y'a rotation ye donc kɔɔri o intrant juru bɛ don i la o kaba fana o kɛnɛ e ye kɛnɛ hakɛ min sɛnɛ kɔɔri la o kaba fana o nɔgɔ bɛ juru fana bɛ don i la donc o de kama dala teliya la an bɛ se k'a fɔ ko système coton donc a nafa fɔlen système coton tɛ kɔɔri dɔrɔn ye système coton tɛ kɔɔri dɔrɔn ye voilà anw ɲinan k'aw bɛ kɔɔri sɛnɛ in dɔrɔn de la o anw tɛ kɔɔri sɛnɛ hakili tɛ baloko yɛrɛ la yɛrɛ ayi ni ye anw ta komi e kumana e ye question posé kɔɔri nafa fɔlɔ ye dunkafa de cogo di o dunkafa nin de bɛ ne bɛ k'o de ɲɛfɔ ten o ye de système ye par exemple kɔɔri sɛnɛna ŋana o de ye sumamasa ŋana ye parce que e kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ min na ɲinan campagne na n'i nana ni suma ye o yɔrɔ la san nata e bɛ taa sɔrɔ o suma bɛ ɲɛ o nɔgɔko barika man bon komi dugukolo lankolon mun ma kɔɔri ma sɛnɛ yɔrɔ min na donc kɔɔri sɛnɛ bɛ contribuer dunkafa la kosɛbɛ mali kɔnɔ anw yɛrɛ fɛ Kajolo an bɛ se k'a fɔ dunkafa sabatili a kɔɔrisɛnɛw nɔ de don parce que Kajolo mara fanba ni lolo ni kote tɛ a tilan bɛɛ bɛ kɔɔri sɛnɛ donc anw bɛ min bɔ min ye excédent ye min bɛ se ka e b'i ka balo bɔ a la a tɔ mun bɛ to e bɛ se k'a feere e bɛ se ka mɔgɔ sɔn donc u bɛ don dunkafa kadira de kɔnɔ d'accord n y'a mɛn donc o bɛ dunkafa ye parce que ne e y'a sɔrɔ k'a ban voilà ne e ta bɔra la k'i ka denbaya ta bɔ a la i bɛ maa minnu sɔn i b'anw tɔgɔ sɛbɛn o lisi la e bɛ se ka feere fana kɛ a ye n k'i k'anw tɔgɔ sɛbɛn o lisi la donc n y'a faamuya donc a fɛn fɔlɔ ye dunkafa de donc a bɛ contribuer dunkafa la kosɛbɛ filanan ye jumɛn ye guwa yɛrɛ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ guwa ka fɛn bɛɛ gulolen don kɔɔri la parce que c'est la culture de rente o de bɛ wari lase mɔgɔ ma a ti dun donc ale bɛ feere a nafa de bɛ se mɔgɔ ma donc i ka guwa kɔnɔ ale de bɛ jɔ n'i ka musakako ye kɛnɛyako fan fɛ finiko fan fɛ an bɛ moto minnu san an bɛ fɛn minnu kɛ an tubabu bɛɛ gulolen muso kuraw voilà donc ka d'aw ye dɛ donc o bɛɛ gulolen don kɔɔri la o ye guwa kɔnɔna ye maintenant au niveau local k'a fɔ sigida kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ an ka zone na ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ kɔɔrisɛnɛ zone na mun ye
éducation kalan fan fɛ kɔɔri sɛnɛw coopérative caman ka taa vu la fɔ bi coopérative caman contribuera école ko la kosɛbɛ parce que n bɛ coopérative ni kɔɔri nafa ye coopérative caman de ye u ka école so jɔ min école ninnu ye a fɔlɔ ninnu jɔra kɔɔri sɛnɛw de fɛ sow labaarali a plan bɛɛ kɛra kɔɔri sɛnɛw de fɛ donc école maître sara o école ninnu na kɔɔri sɛnɛw de jɔlen ninnu les écoles hali école maître sara les écoles publiques la a caman bɛ dans mon village même hali sini an bɛ maître dɔw ta parce que maître caman de banlen don bi u tɛ taa bin kɔnɔ kosɛbɛ maître dɛsɛ bɛ kɛ bin kɔnɔna na donc aw bɛ dɔw ta ka maître dafa mais olu bi sara parents d'élèves fɛ o parents d'élèves plan bɛɛ ye kɔɔri sɛnɛw de donc éducation fan fɛ a bɛ contribuer kosɛbɛ kalan fana kosɛbɛ au niveau de la santé mun ye kɛnɛya bolo ye moi-même je suis président Asako donc anw ka dɔgɔtɔrɔso non Wachali Asako Wasako in jɔra kɔɔri de la à peu près une valeur de 24 millions an dugu naani y'a tila ɲɔgɔn na ka juru ta ka Asako jɔ donc a dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ anw de tun b'a sara bɛɛ an b'o sara bɛɛ bɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan bon a bɛ an y'a tila en fonction de la population donc jama hakɛ bɛ dugu min kɔnɔna na comme ça an ye baara kɛ même anw bi a baara mun an bɛ ka so kura jɔ san fila in na a bɛɛ ye kɔɔri nafa ye donc o ye kɛnɛya bolo ye ani kalan bolo ani l'autre suivant dugu yɛrɛ yiriwali baara caman gulolen don kɔɔri ko la donc ni kɔɔri man kɛnɛ aw ni kɔɔri ko kɔnɔ tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ anw ka sɔrɔ kɔnɔ o jɔra la plupart o jɔra komi damakow bɛ ka don senkɔrɔ sinon ni kɔɔri tun tɛ yen yɔrɔ tun bɛ jɔ wa ni kɔɔri wari fan tun dira a tun bɛ dɔ zone na ka fɔ waati dɔ sera donc n'o sara yɛrɛ b'o dɔn a nafa tɛ se ka fɔ ka ban quoi. ayiwa mais bi na an b'a ye k'a fɔ min ye CMDT aw caman bɛ kɔɔri fɛn fɛn kɔni bɛ sɛnɛ hakili la fanba kɔni aw ni CMDT bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bolodi ɲɔgɔnma bɛ cogo di bi. bon anw ni CMDT ka bolodi ɲɔgɔnma ne bɛ se k'a fɔ a b'a nɔ na hali ni kow tɛ ka kɛ bi komi fɔlɔ parce que bɛɛ b'a dɔn jamana n'a cogoya de don sinon fɛn tɛ anw ni CMDT cɛ parce que moi je suis président secteur fɛn o fɛn ye baara cadre kɔnɔna ye ne ni u jɛla ne bɛ taa chef secteur nɔfɛ an fana bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc fɛn ba tɛ anw ni k'a fɔ ko gɛlɛya b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔnna gɛlɛya tɛ mais le chapeau politique qui est là min bɛ Bamakɔ yan c'est ça qui pose problème aujourd'hui parce que kunnafoni tigɛra kunnafoni caman mun tun bɛ fɛngɛ ka jigin mɔgɔ bi identifier bon a bɛ se ka kɛ bon CMDT tɛ bon o kɔni fiɲɛ dɔɔni yera o la sinon problème tɛ bi. ayiwa Yaku CMDT kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ a tun bɛ baara kɛ cogo min na fɔlɔ o falenna n'a b'a fɔ o ma ko fusion a fɔra ko kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen welela lafasajɛkulu min yɛrɛ bɛ CMDT yɛrɛ ka bolofaraw la olu bɛɛ lajɛlen welela min ye CMDT ye bi k'a farala ɲɔgɔn kan direction belebeleba kelen bolofaraw de bɛna sigi sisan yɔrɔ 6 la yaasa ka se ka baara kɛ fusion in yɛrɛ aw hakilina don wa. bon fusion in ne Yakubakun a kɛcogo a diyara n ye mais a baara kɛcogo la manière hakilina ɲuman don nka a lawaleyali ma kɛ a lawaleyali cogoya n tɛ se ka fɛn fɔ a kan fɔlɔ parce que ne ma document ye a kan hali bi bon ne kɔni ma document sɔrɔ a kan ko n bɛ se k'a contenu dɔn baara bɛna taa sira mun fɛ n tɛ se ka n ka hakilina ba di a kan mais n bɛ mun dɔn fɛn dɔ CMDT direction de tun bɛ fɔlɔ direction régionale 6 de tun bɛ kɔrɔlen c'est en 2001 états généraux kɛra réforme nana mais kun dɔ de y'a to réforme nin kɛra bon n'a ma ɲɛ ko an bɛ sigi a tun kɛ n bɛ se k'a fɔ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de ye mɔgɔ fɔlɔ ye k'a fɛn lajɔ parce que réforme nana fɛn jumɛn nana kɛ degun ye sɛnɛkɛlaw bolo a n'a fɔ ko yɔrɔ tilalen 4 dɔ bɛ di dunanw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la
chinois tun bɛ bilara ka taa kita donc a don kama sɛnɛkɛlaw siranna minnu bɛ sɛnɛkɛ ɲɛmɔgɔya la o jigira u siranna parce que chinois fanga ka bon ni anw ye kelen u ka expérience ka bon sɛnɛ na ni anw ye o don kama ni u nana est ce que ni u nana se ka yɔrɔ minɛ k'an ka dugukolo minɛ est ce que anw dugukolo an ma fɛngɛ est ce que anw dugukolotigiw tɛna kɛ u ka baarakɛdenw ye on a eu peur donc o de kama sɛnɛkɛlaw yɛrɛ y'a ɲini o don kama fanga fɛ fanga min tun bɛ yen k'a fɔ n'a tɛ ɲɛ feereli kɔ k'olu sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka san donc o de kɛra sababu ye ka jɔ ka mɛn donc a jɔra a bɛ san caman bɔ l'équipe de Bagatogo la o de y'a jɔ filialisation daminɛna dugu ma mais a ma se k'a achever mais sɛnɛkɛlaw de y'a jɔ ka to o cogoya la bon n'a bɛna segin a nɔ na réforme kɛra gɛlɛya dɔw de nana n'a ye je sais pas ni u gɛlɛya ninnu u ye o ta maintenant u bɛ ka solution mun ɲini o la parce que c'est ça le plus important pour moi don min kama réforme bɛ na o y'a sɔrɔ CMDT bi dingɛba de kɔnɔ juru tun bɛ CMDT kan kosɛbɛ occidentaux mun ye les États-Unis la olu tun b'u ka sɛnɛkɛlaw subventionné anw ka kɔɔri n'olu bɛɛ ka kɔɔri bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan bon sugu min bɛ feere mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko e bɛ wuli bi ko bi ka sɔngɔ ye nin ye sini i bɛ taa sɔrɔ o fali la e tɛ se ka sugu tɛ se ka maîtriser donc o subvention tun bɛ jouer anw kan la subvention aussi à l'intérieur subvention min tun bɛ kɛ anw bolo a don kama a laɲini fana tun kɛra partenaires u ka se ka anw dɛmɛ sɛnɛkɛlaw ka intrant ka se ka subvention donc o partenaires tɛ Banque mondiale ni FMI mɔgɔ ninnu donc olu de tun y'a exiger maintenant privatisation ka kɛ ka kɛɲɛ ni u gɛlɛya ninnu ye maintenant ni réforme ni a bɛna bila an ka segin kɔrɔlen la je sais pas mi fura minnu ɲinilen don o gɛlɛya ninnu na n'olu sɔrɔla pour moi Salim ka jira mais comme ɲɛmɔgɔw bɛ k'a fɔ ko a kɛra an yɛrɛ ta ye sisan olu ye mɔgɔ kalilenw ye mais moi ne tɛ se ka girin k'a fɔ a bɛ nin cogoya la ka sɔrɔ i tɛ fɛn min contenu dɔn kosɛbɛ en tout cas bɛɛ kɔni jamanadenya kama e ka fɛn ka k'i ta ye o de ka di ye o de ka di ye mais n'i y'a k'i a lawaleyali n'i ye dusu ta k'a ta i k'a lawaleya ten parce que Mali ka problème o de Mali ka problème o de baara souvent ça pose problème an bɛ se kuma caman kuma ɲuman fɔlen maintenant i bɛ taa sɔrɔ ani sɛbɛn ɲumanw souvent i bɛ taa sɔrɔ sur le terrain donc kuma wɛrɛ b'i bɔ a kɔnɔna na donc c'est pour ça moi je n bɛ observer n bɛ n yɛrɛ minɛ fɔlɔ yanni an ka kɔnɔna cogoya dɔn kosɛbɛ an'u ka ɲɛfɔliw kɛ an ka se ka faamuya sɔrɔ a la mais comme a fɔra ko aw bɛɛ welela kɛnɛ kan bon an bɛɛ welela kɛ par exemple ni u t'a sɛnɛ o de y'an ka fɛn ye kɛ n'u t'a sɛnɛkɛla dɔw wele par exemple u bɛ mɔgɔ minnu wele dɔw bɛ se ka wele ko des gros producteurs u bɛ dɔw wele ka na u bɛna sigi ka wuli olu t'a contenu faamu o de ye CMDT ni sɛnɛkɛla diya ye parce que n'i ye mɔgɔ dɔw wele ka na sans passer par l'organisation CMDT b'o kɛ o minnu bolo bɛ ci a la souvent u t'u wele o u bɛ dɔw wele CMDT yɛrɛ bɛ taa dɔw wele tu vois mɔgɔ min yɛrɛ bɛ baara fɛ souvent c'est pour ça je dis Mali ka ko mɔgɔ b'u fɛngɛ sinon CMDT dan ye ka CMDT mɔgɔ wele organisation bɛ sɛnɛkɛlaw la ni nin ɲɔgɔnna ko bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw de b'u yɛrɛ labɛn c'est partenariat de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni mun bɛ na olu man ka mɔgɔ sugandi an cɛ la mais olu bɛ mɔgɔ suganti ka na ko sɛnɛkɛlaw tun bɛ a tɔn sigi la bon o de kama je dis que ne bɛ n yɛrɛ ma minɛ fɔlɔ ka contenu ka n ka se ka ɲɛ dɔn pour que k'an prononcer. Ayiwa o b'an la na aw ka tɔn kɔnɔna na parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko union fana jɛkuluba don jɛkulu min don kalata ko kuma kun fɔra a kɔnɔ siɲɛ caman kalata ko in bɛ dabolo jumɛn na bi Yaku. Kalata banna o parce que n'i ko union confédération n'a ka démembrement de don parce que kɔɔri sɛnɛ bɛ kɛ duguma dugumala la société coopérative de bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma la SCPC donc olu bɛ taa o ka ca 7,000 ni kɔ ye bɛrɛ tɛ o 8,000 diɲɛ bi donc producteurs yɛrɛ exploitants de olu ka membres ye maintenant o coopérative minnu bɛ duguma olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan selon le découpage de la CMDT secteur kɔnɔna na union bɛ sigi secteur niveau la donc coopérative ye secteur membres ye
Maintenant, les unions sectaires, olu le bɛ fara ɲɔgɔn kan fédération niveau la. Donc, o de ye fédération régionale ye. O fédération naani de nana confédération sigi. Donc, o fɛn in komi a kuma cayara, a ye sigi ko saba bɛɛ de kɛ. Fédération naani de bɛ yen. Fédération naani de bɛ yen, an bɛ don min na ko bi. Confédération. Ka na confédération kelen sigi. Voilà. Union sectaire ye 44 ye bi. 44 union sectaire. O ye 44 ye. Voilà. Coopérative kɔnɔ, Berthe o ba 8 jɛn bi. Donc, anw yɛrɛ de bɛ an ka élection labɛn. N'i y'a ye a kuma cayara. Le président sortant mun tun ye an fa ye, ale ye élection labɛn. O kɛlen, parce que hakilina dɔ tun bɛ yen, a fana nana wolo o la. An fa ka élection kɛlen, ya dɔw ko olu ma jɛn n'a ye. Donc, o kɛra mankan ye. Bakari Kɔnɛ kɛra o président ye. O bureau, Kucala Bakari Kɔnɛ. O bureau, o nana o yɛrɛ sɔrɔ tribunal la, kuma caman caman, o cira. Donc, o bureau k'u bɔra yen. Ka na fɔ ko assise ka kɛ. Parce que o de kama, souvent i bɛ baara lajɛ, ani wale min bɛ yen, i b'a ye kelenw tɛ. Les assises du coton, n'a fɔra mɔgɔ ye n'i y'a document ye, fɛnba de don. Parce que fɛn o fɛn ye kɔɔri ye, kɔɔri bɛ contribuer jamana na, bɛɛ b'a dɔn a bɛ PIB hakɛ min don, c'est plus de 15%. Mais n'i y'o kɛ tulonkɛfɛn ye, dɔw mɔgɔ dama dama k'a ta ka to ka k'a sago ye, o de fɛ. O assise, o rapport bɔra ka sɔrɔ assise ma kɛ. Ne b'o fɔ yɔrɔ bɛɛ. Aw ka kɔɔri État min kɛra CCB la, a rapport kɛra. K'a sɔrɔ aw yɛrɛ ma sigi. An ma sigi fɔlɔ. Yakuba, i bɛ ka kuma ba fɔ bi dɛ. Non, moi, parce que ne ti don min kama mɔgɔw b'i wele ka na région na. Ci bilara ka taa anw union mɔgɔw ka mɔgɔ 3 de. Ka tila ka sɛnɛkɛla wɛrɛw ta secteur la. K'o sɛnɛkɛlaw wele ka taa secteur la. N'aw sera tɔnsigi kɛnɛ kan, o bɛ taa tɔnsigi min na. Ni aw ka ɲɛmɔgɔ taara fɔ ten, o tɛ. Anw bɛnna mun kan. N'aw sera, aw k'a fɔ union bureau ka ci. N'aw sera, aw k'a fɔ nɔgɔ ka di CMDT ma. N'aw sera, aw k'a fɔ colère transitoire ka sigi. K'u don mɔgɔw da. Ne ka mɔgɔ minnu taara lamɛnni kɛ, olu nana k'olu ma faamu. K'olu ma faamu. O ma fɔra mɔgɔw ye u taatɔ tɔnsigi kɛnɛ kan. U k'a fɔ ko union ka ci. Voilà. Donc ni union cira, collège transitoire et puis nɔgɔ ka di CMDT ma. K'a sɔrɔ anw yɛrɛ ma na fɔlɔ Bamakɔ. O fɔra aw ye togoda la ye. Donc ne ka mɔgɔw fan taara ne ɲininka, ne ko n t'a kalama. Moi-même, ne Yakuba Kun, Baba Berthe bɛ yen a ma sa. Ne ye TDRL proposition kɛ Baba ye. TDRL ye mun ye? Thème de référence. K'a fɔ an ka sigi état généraux min kɛra 2001 a waati janyana an ka réviser. O kun kɛra ka ban. Ne y'o kɛ. Baba waati. Baba Berthe kun ye PDG wagati. O waati la ne y'o adressé Baba la. Donc o tɛmɛna nango sɔrɔla ka na nin ko in sɔrɔla ka assise ko in sɔrɔla ka wuli. Donc depuis o kɛra anw nana kuma fɔlɔ min fɔra anw ye ka sɔrɔ an ma na o kelen nana bɔ ka jɔ. K'aw to so aw bɔlen ka bɔ so ka na a nana fɔ aw ko ka union ci. O kelen de nana bɔ CCB la. Nɔgɔ ka di CMDT ma. Atelier kɛra yɔrɔ 5 la. Collège kɛra atelier kɛra yɔrɔ 5 la. Yɔrɔ 4 ko t'a la, yɔrɔ 1 ko olu don. Sur les 5 Kucala dɔrɔn de ko nin ka waleya. Sikaso ma jɛna ye, Kita ma jɛna ye, Fara ma jɛna ye, Waatibɛni ma jɛna ye. Mais a tora Kucala ta la. A kelen. Sur les 5. Donc c'est pour ça ni ko ne ma ko fɛn élection ne b'a lajɛ fɛn dɔ tun bɛ ka ɲɛ. Ne nana o de fɔ. Donc élection ma kɛ quoi? Moi même si bon a bɛ se ka kɛ élection de kɛra mais a ma kɛ sariya kɔnɔna na. An kɔni ka sariya statut règlement kɔnɔna tɛ, wada kɔnɔna tɛ. O y'a kɛ o ka kɛ. Parce que wada ka sariya sunba ye. Wada y'an ka sariya sunba ye. An ka statut règlement. Ministre de la santé de ye ale de b'o ko ɲɛnabɔ. Fɛngɛ bɛɛ ɲɛnabɔ. Donc Bakari Kɔnɛ ka bureau cira. O ye colère transitoire min sigi, o ye mɔgɔ fɔlɔ sigi ko mandataire judiciaire. O ye élection organisée. Ale yɛrɛ ye critère caman bɔ mun tɛ an ka fɛn ye mais moi-même moi j'étais candidat. Ne ko mɔgɔw ma o y'a to yen an ka fɛn o fɛn mana fɔ an ka bɔ a sira fɛ. An ka sɔrɔ a taa sira fɛ. An y'a bɔ a sira fɛ. Ne nana kɛ o président.
an ye poste 5 élu 6 président de bureau taara ta ka bɔ bureau la hali sini an ma segin ka don k'aw to élection na k'an to élection na donc ne ka bureau min ye Sikaso plus d'1 mois j'étais le président de la fédération de Sikaso mɔgɔ bilara ka mɔgɔ wele ka taa k'a ka taa plainte donner kama e ka président de bureau fédération Sikaso o fana ye plainte don o kama donc u y'o dɛmɛ ka avocat ta o avocat wari di yɔrɔ la kitaka dɔ taara bɛn n'o fana ye CMDT de y'o wari donc u y'o sigi k'o bureau ci o kɛra PDG kura ka tile la wa kɔrɔlen ka PDG kura in ma da don an ka fosi la fɔlɔ an t'o ale da ta wa le nouveau qui est arrivé an ma kuma mɛn Jarakɛ an ma kuma mɛn yɔrɔ si ale da tɛ foyi la ale da ma don an bon a da bɛ kɔɔri ko kuma na mais an ka organisation ka da don fɔ ni ne kɔni m'a mɛn ne m'a mɛn mais ni bɛɛ f'a ka perepere la tigɛ a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko min bɛ sisan ko de nana ko ka baara ye nin ye mais PDG kɔrɔ ale de ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔlen waati de la nin bɛɛ kɛra o waati de la donc c'est pour ça mun sigira moi je demande à tout n y'a fɔ n ka mɔgɔ bɛɛ ye fɛn bɛɛ n'a waati de don an ka jamana de lajɛ e bɛ sigi baara dɔ de kama o bɛ tila k'e évaluer donc an ka nin lajɛ mandat tɛmɛman ko n'ala ye si d'a ma c'est 5 ans non donc bureau sigira o mankan de kɔnɔ parce que a dira la hali n'o y'a sigi ko 100 n'aw gagné na an b'a ci ko 100 yarɔ a dan ye o ye a dɔw n'aw hali n'an y'a gagné n'an bɛ to ka sigi sɛnɛkɛlaw mana mun ta n'a ma kɛ olu sago ye o b'a ci CMDT b'a ci a fɔra an ye clairement e t'o ko ye k'o to yen donc élection tɛmɛna o cogoya la c'est pour ça élection ka kuma généralement i b'a ye an b'a fɔ élection ma kɛ fɛn dɔ tun bɛ ka laɲini an b'o sira de kan sisan donc an fana y'a to o bolo président bɛ mɔgɔ jɔn de bolo sisan ou bien collège transitoire de b'ale bi ayi président o ye président sigi kɛ o ye président sigi fɛn o fɛn bɛ se ka ko dilan o y'a bɛɛ sen bɔ a la maintenant o mako tun bɛ minnu na ka sigi mɔgɔw yafara k'a to o bolo o k'o sigi an k'o taabolo fana lajɛ jɔn ye président ye sisan Yaku Traoré de ye président confédération président aw n'a bɛ baara kɛ kɔni bon n'a y'an wele min na parce que kɔɔri tɛ ale ta ye anw ta tɛ c'est une organisation ni min b'i ta dilanni sira fɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais min t'aw kun tilenna ye min tɛ anw kun tilenna ye min tɛ an ka sariyaw kɔnɔna na anw sen tɛ o la o tuma sisan Yakuba Kone ko bɛ dabolo jumɛn na bon maintenant ne bolo ne tɛ se k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛ anw ka organisation bɛ nin niveau la bi ala ko tiɲɛ confédération e tɛ se ka foyi fɔ a kun ne tɛ se ka foyi fɔ a kan bi e dun y'a tɔn de ne y'a tɔn de ye mais n tɛ se ka fɛn fɔ a kan bi parce que fɛn dama dama bɛ yen confédération tun bɛ o kibaruya tun bɛ teliya ka se mɔgɔw ma mais aujourd'hui o kunnafoniw caman tununa o ye mun ni mun ye par exemple an bɛ taa mun na sisan i y'a dɔn kɔɔri évacuation kɛra bɛnkan tun ye jumɛn ye commercialisation ye ni kɔɔri bɛ peser ni e ka kɔɔri banna bi à 15 jours e ka kɔɔri wari tun bɛ d'e ma tile 15 mais n bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ bi CMDT ye Mali kɔɔri a bɛɛ tara a bɛɛ fana gerennen la mais kɔɔri wari sara ka suma donc o kibaruya tɛ mɔgɔ bolo mun y'a sumaya hali n'a gɛlɛyara nin de bɛ yen o ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que bɛnkan dɔ de bɛ yen tile 15 o de b'a ni CMDT cɛ u bɛ kuma dɔ fɔ aw ye u ka kuma dɔ fɔ wari sɔrɔ bien a ma sɔrɔ nin de kɛra sababu ye an bɛɛ ye nous sommes tous des êtres humains là n'an ɲɛfɔra i b'a fɔ ni gɛlɛya bɛ yen n'a fɔra a bɛ sɔn mais ni kuma tɛ k'i fɛ jɔnya de don wa mun de don on ne sait pas 2 ni sanni feere tun banna jate bɛ bɔ ni jate bɔra sɛnɛkɛlaw ta ye mun ye o tun bɛ ɲɛfɔ sɛnɛkɛlaw e m'a ye mɔgɔ caman bɛ bi u bɛ ɲininkali kɛ u ka complément de prix caman b'a fɔ a ma ko risurun mais complément de prix de don salon ta tɛmɛna kibaruya tɛ mɔgɔ caman bolo ne yɛrɛ ye ne ye papier dɔ sɔrɔ mais papier non signé ne tɛna baara kɛ ni o ye parce que o papier ni papier mɔgɔ si bolo n'o ma da la ko contrôleur gestionnaire a ma signé e tɛ se k'o langali mɔgɔ ye mais o complément de prix salon campagne tɛmɛnen sɛnɛkɛla baden de bɛ yen o m'o kibaruya sɔrɔ
mais kibarat nga di samye bana ni la alia de be ni manye papier bolen ko mune papier bo wa kase ka signer ki akaka responsable donc fédération nani sita kalama bon olu se ka kalama mais ne bi ka kuma yokba kun an ne ka kajulu de ka parce que c'est pas responsable d'une fédération c'est pas responsable d'une confédération non n'était confédération union secteur nyamoro ne ka responsabilité bi danye ne fana binga kuma ka mafaka dan orola voilà ni ma awka oro ko anga yorola ne bi dan yorola atoni responsable wero bola mumbe se ka nyefo mais bi est-ce que awka e kon mana ga chuko be fédération mino sikaso yi no sikaso yi mais iko ko kuchala drone sonen hundu sisa aw to ni kuchala be ka barake wa ou be kuchala kire ne be ka confédération yere gérer wa odo jago ya te odo fanga de makea fanga tere fanga de do semblete PDG de ake fanga makere fanga de da afora an yeko lu ni fanga de do c'était clairement dit hein on te net tourner au kuma non mo mo bodo kuchala ko sola shu be no lu sigi donc fanga de do ge yo fo o be foro kuma chama fora la ali shin atemoya yu be fan be o ma kero chugo ya fana non ambisira o kuma fo le nya chugo le amake papier le président a signé même président décret à nokola jom se kada do la blé o bani o jamna nyemo ko na bulu non nokoko klara ka kololo PDG re ma o bon absika ke aller de beau don parce que femi ba konna na mba donga fo chara ere mouillé ça est mis nokola l'approvisionnement hein en entrant des coopératives là c'est le bureau de la coopérative coopérative kilingile bebe siki e diago ya londo ki ka kamne ngin ka di ka coopérative chere ode mokoti mne ngin ka donc semnete manga ngin nga aba ngin ga semnete sankela de bo donc ale damanga do noko ko rela sera du même fait etina noko sara etina utiliser parce que semnete on est benga monta semnete le timbe ke noko garantie auprès de la banque mais a garantie be na laban corps mugo de be na garantie faut corps ka bo ni corps ma garantie semnete ba sara ni mo to sara to tubu donc comme ulu kala lendo o garantie o le kama o tin jeye fana ko ke sinon ali bi ne ka secteur donc jeye fana ni confédération de kele quoi non jeye do le tin créer là no nyini kama adon kama o jeye qui est CMD ya wa kone awga koyi non pourtant c'est pas compliqué ado confédération oui en coopérative farle nyoka mais jeye o kun sigira mine nyini kama awre to la on yere to mais minute mais on debulu o ya were do mo nyene on let mo nyene bo ba to la mo nyene mo la tu nyene mais o dunga ma on kala lente on a demandé même afin de ka sigi on CMD ka parce que on CMD je ne falde atira ta non tara c'est nimi ko ibi bodo ina ibi ta ebi jo donc benkan parce que bank man nyonche j'ai sigira au cadre de Conan la CMD aussi a accepté de garantir maintenant les intrants donc au GIE cadre Conan mais on timbe nyini o chugal sinon bebe sigi ka mena nyino awa mabi awre ka la ni re jume mumba aw bolo aw fa ka akoka ka chugo di dona taw Conan bon ne angon me mun don bara me niveau mna bara o ka kalfa do mo ni on va faire course en kata wa anga kuma tien fo boy am niveau mna bi am bebe do me jamna ka kula c'est donc kana jon doka fena mi be clairement ka fo ni de baby obi je obi nyongo son hakilla o de course en yo ko re fen dielen de ati no ko fede kana siga wala e mana munumunu chugo ni kon ya no len tagana bi aw no ko bina bon e kelen de kuna ko siga fo tula e kana den o ba ka ko no de jenu yerema o kon ne kon ba don ko la ne mameda mais ngone fengo fenye ne ji do ko la abe munumunu e de kan e kon bi sa ko be donc o la ba kon ne o ka clean fly aga na ko se na andala non o ka to ko no o ka clean fo ga je ko ri tere no to fo ga je anyo no de be ko bara e muye o be ka fara nyo kan
o ka fɔ ɲɔgɔn ye o ka jɛ ka o maaw ka ɲɛmɔgɔw tɛ nin dɔn k'a fɔ ko nin caman b'a dɔn mais nata dɔrɔn de bɛ adamaden fili u ja gɛlɛya o ja gɛlɛya sinon c'est pas une première crise nin tɛ kɔɔri crise fɔlɔ ye o caman an yɛrɛ tun bolo n k'a ko banna n ko président sigira non o y'a ko bannen o non on a demandé que anw de ye mɔgɔ minnu ye anw de on est victime mais anw ko ka ye ka to yen an b'an da de baara ka kɛ a b'u bolo mais n'a mana se ka kɛ de an kɔni tɛna sigi k'a lajɛ dɛ siga kɔni t'u la n'a kɔni n'a yera sɛnɛkɛlaw sago tɛna se ka kɛ anw tɛ sigi k'a lajɛ dɛ u tɛ kɛlɛ ye u tɛ foyi ye on va défendre nos intérêts o y'an ka kɛ ye parce que a tɛ se ka kɛ ko mɔgɔw ye sigi u ka intérêt kama ko an bɛ sigi k'i lajɛ ko i k'an munumunu ka di o ma mais bi confédération fédération 4 in na Sikaso Kucala Kita ani OHVM aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama o de ye confédération nin ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama mais comme e kungo ko kalata waati bɛɛ kun sɔnna fo Kucala a ye bɛɛ o ye assise ye assise labɛn na assise atelier kɛra yɔrɔ 5 de o yɔrɔ 5 la yɔrɔ 4 ne ye kuma mun fɔ ten n'aw nana aw k'a fɔ ten parce que o consigne bɔra CMDT la ka jigin o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ tun ye o don a ka mɔgɔw da u kana baara kɛ ten u ka taa baara kɛ ten aw tun sen ka bɔ a la anw sen ka bɔ a la mais tɔw dɛsɛra u ka yɔrɔ la mais Kucala o kuma kelen de nana CCB a fɔra hali ni mɔgɔ kelen y'a fɔ ko o de bɛ taa o fana de taara mais y a pas de problème an bɛ sigi k'a lajɛ kɛ mais a kɔlɔlɔ ye mun ye bi kɔɔri ma bi a kɔlɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ min ye mɔgɔ dalen tɛ ɲɔgɔn na bilen parce que a kɛra sababu ye a ye sɛnɛkɛla caman a fɔ ka go mais a ye sɛnɛkɛla caman ɲugu CMDT ka taabolo la ala ko an ka tiɲɛ fɔ mais bi comme ɲɛmɔgɔ kura nana ɲɛmɔgɔ falila les gens sont en train de voir maintenant ale ka kɛcogo parce que en tout cas a daminɛ cogo kɔni ka ɲi ne yɛrɛ kun ɲɛna PDG kura taabolo in parce que a ye fɛn kɛ kɔrɔlen taara a m'u ɲɔgɔn kɛ o ye jumɛn ye a ye fɛn kɔrɔ 2 kɛ mun kun bɛ na ni bɛn ye kɔɔrisɛnɛw ni fɛn cɛ hali n'a ma se ka kɛ par exemple la réunion de Ségou o kun ye anw bolo fɛnba de parce que o tɔnsigi de kɛnɛ kan aw bɛ campagne min na campagne min bannen o bilan kun bɛ kɛ c'est la campagne de commercialisation parce que campagne 2 de b'an bolo campagne agricole bɛ yen campagne de commercialisation bɛ yen o campagne de commercialisation bilan bɛ kɛ aw bɛ jɛ ka nata yen labɛn o labɛn jumɛn a fanba bɛ boli qualité ko de kan kɔɔri suguya parce que suguya 3 de bɛ sɛnɛkɛla bolo mais kɔɔri bɛ feere ni suguya 9 de donc aw bɛ jɛ aw bɛ hakilina dɔ di ɲɔgɔn ma donc fourchette dɔ b'aw bolo ko qualité ninnu bila o cadre kɔnɔna na donc i bɛ taa sɔrɔ CMDT agent bɛ taa mun fɔ e sɛnɛkɛla ɲɛmɔgɔ b'o kelen fɔ donc dugumala la i bɛ taa sɔrɔ hakilinaw bɛɛ bɛ kɛ kelen donc e bolo a nana ni o min ye hali ni a ma se ka kɛ mɔgɔ minnu tun ka ɲi ka ye a kɛnɛ kan o mɔgɔw ma ye en tout cas a kɛlen pour moi c'est une bonne chose donc don nataw la a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ i b'a ye a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ donc a fɛn filanan ye jumɛn ye les poules bancaires bien vrai an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ parce que depuis kɔɔrisɛnɛ a mɛnna poule bancaire tun ye 2 ye extérieur tun bɛ sigi intérieur bɛ sigi mais an b'a dɔn gɛlɛya bɛ anw ni jamana caman cɛ bi mais ale sera ka poule bancaire intérieur sigi kɔnɔnata ye donc ni BDM ye o ɲɛmɔgɔ ye donc kɔɔrisan tun bɛ kɛ tan bien vrai que gɛlɛya donna n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya donna kɔɔri wari sara la parce que bɛnkan ye mun ye u tɛ ka respecter mais dɔɔni bɛ ka kɛ ni poule bancaire ma sigi fɛn o fɛn b'a contenu dɔn i hakili tɛ sigi parce que il faut que banques ka engagé k'a fɔ u ka se ka juru don CMDT la ka kɔɔri san parce que juru de don donc a sera k'u fɛn 2 min kɛ o ye ne yɛrɛ yakubakun o ye ne a ka baara kɛcogo ye ne hakili ta dɔɔni donc e bolo n'a tora voilà a bɛ se ka yɛlɛmani dɔ don et puis a bɛ na ni confiance ye partenaires ni ɲɔgɔn cɛ surtout a da t'aw ka union ko kuma na non n kɔni ma da la kuma mɛn o la k'a fɔ k'a sigira ka consigne dɔ di ka jigin ne m'o mɛn komi u bɛ na ni danaya aw n'a cɛ u bɛ na ni danaya ye parce que bɛɛ n'i ka fɛn de don nous sommes des partenaires a tɛ se ka taa an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to mais dɔ kana dɔ lajɛ ko e de bɛ dɔ in minɛ ka don i ka wo kɔnɔna na
ne t'o de fɛ. est ce que an bɛ se k'an jigira kɔɔri sɛnɛni ka san nata in na san wɛrɛ samiya nata in na. Bon min ye sɛnɛkɛlaw ye i bɛ se k'i jigi d'a kan mais le problème c'est quoi sɛnɛkɛlaw delila mun na o de tɛ yen. O ye jumɛn ye aw delilen don mun de la. par exemple ni kɔɔri bɛ taa nɔgɔ bɛ taa jigi. mais an bɛ don min na i ko bi. o taara kɔɔri cɛ. kɔɔri bɛɛ cɛra. nka nɔgɔ ma jigin. nɔgɔ jigili ka dɔgɔ dɛ. mois d'avril mana sa k'a sɔrɔ nɔgɔ ma sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sɛnɛkɛla caman bɛ commencer ka jateminɛ dɔw kɛ. mais ni nɔgɔ b'a bolo kɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ hakili sigilen don a b'a kɛ. sinon mɔgɔ b'a kɛ mɔgɔ bɛ kɔɔri sɛnɛ mais nɔgɔ ko in ça pose problème. ani kɔɔri wariko bɛ ka retarder cogoya mun na a bɛ na ni hakilina dɔw ye mais olu jilen don ɲɛfɔli tɛ ka kɛ donc a bɛ na ni hakilina wɛrɛw de ye. tout ça c'est dangereux. jeli nin souvent a ka jugu. min bɛ yen réellement i k'a fɔ nin de bɛ yen ni fɛn bɛ kɛ o bɛ labɛn o cogoya la. surtout fɛɛrɛ dɔw bɛ ka se ka k'aw yɛrɛ bolo. mɔgɔ min ka fɛn bɛɛ gulolen don wari la e ka kɔɔri feere depuis janvier fɔ sisan e ma wari sɔrɔ hakilina fɛn tɛ degun bɛ na don dɔ i bɛ fɛn wɛrɛ caman miiri dɛ. donc nɔgɔ ko ni o kɔɔri wari ko kɔni fɔ jateminɛ ka kɛ o la. sinon sɛnɛkɛlaw pɛrɛlen don kɔɔri sɛnɛ kama mais kɔɔri se ka sɛnɛ a kɛ fɛn kɔ dɛ. mais est ce que bi an ka jamana yɛrɛ ka kɛ ni kɔɔri jɔyɔrɔ min bɛ parce que suntigɛ dɔ kɛra CMDT la ɲinan min ye PDG kura i yɛrɛ ka kuma ko a tagabolo ka ɲi a ye miirina dɔ sɔrɔ ka PDG kɔrɔw ni fɛnw wele n ye PDG kɔrɔ n'o ye Cɛna Kulubali n y'a ka kuma dɔ mɛn ko ni kɔɔri jɔra ko Mali sɔrɔ bɛ tiso o ko bɛ cogo di. ni kɔɔri jagoya o ye o. ne ka kuma fɔlɔ la ne ye mun fɔ par exemple ne ye kɔɔri sɛnɛ zone ta région joli bɛ kɔɔri sɛnɛ Mali la. i ye naani de fɔ. les régions là. région administrative a ka ca dɛ. donc c'est presque c'est le Mali sud. ne ye Mali sud Sikaso Segu San Kitaba sɛnɛ Kulukoro yɛrɛ fana b'a la Bamakɔ fana b'a cɛmancɛ la Fanaw ni Joyilaw ni o jɔra don. Mali tɔ ye jumɛn. o ye Mali bɛ yɔrɔ min bɛ Mali balo olu de man ka jɔ sa o c'est comme n'i y'a kɛ Mali yɛrɛ bɛ jɔ. Mali de bɛ jɔ. donc a kɔrɔ ye o de ye o mais bɛɛ fana b'a dɔn k'a fɔ kɔɔri waati transporteurs hali furufurufeerela bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la a zone kɔnɔna na. kɔɔri waati o bololabaarakɛlaw bɛɛ de b'i profiter quoi. parce que mouvement de bɛ o waati. mais Yaku san ye jiginniba min kɛ salon est ce que o ma joué aw ka kɔɔri sɛnɛta kan a ma tiɲɛni kɛ kɔɔri. oui a ye tiɲɛni kɛ parce que ni n ko a ye tiɲɛni kɛ mais a ye tiɲɛni kɛ kɔɔri minnu sɛnɛna mois de mai kɔnɔna na. mai première décade de juin digi kɛra o de la. tu sais changement waati yɛlɛmaw cogoya fɛ sɛnɛkɛla caman bɛ o bɛ risque ta ne yɛrɛ suis victime de ça parce que ne ka kɔɔri bɛɛ tun sɛnɛna entre le 1er et le 9 juin donc fɛn o fɛn kɛra o kadira kɔnɔna na ji jɔra minnu ta kɔrɔ ani kɔɔri kolo yɛrɛ kɔɔri les capsules la kɔɔri kolo yɛrɛ nana toli parce que ji caya fɛ caman commencera ka ci ji fɛnɛ na a caman toli la donc o jouera production kan dɔɔni donc an bɛ se ka bon o fɛn ye waati yɛlɛmaw ka kow de voilà. mais est ce que aw ye fɛɛrɛ tigɛ ɲinan ni ji nana caya yaasa ka se ka jibɔ siraw kɛ forow a ji kana to a kɔrɔ i n'a fɔ salon min kɛra est ce que aw y'o baaraw kɛ wa. bon presque comme kalan de bɛ ka dɔgɔya sinon fɛn o fɛn kɔɔri sɛnɛna ye ko i mɛnna kɔnɔna na o formation ninnu i ka foro cogoya fɛ e ni encadrement mun bɛ yen n'i y'a jira o la i ka ɲi ka sɛnɛ cogoya mun na donc a b'i permettre ni ji nana a bɛ se ka taa joona cogoya min na u b'u conseil di mɔgɔw ma les conseillers agricoles donc n'an b'a fɔ ko ZPA donc fɛn o fɛn mɛnna ko ma sisan denmisɛnninw ko fɔ u bɛ o cogoyaw dɔn. samiyɛ kunfɔlɔ bɛ ka kɛ cogo min na est ce que a tɛ maa siran parce que Sikaso pomme de terre caman tiɲɛna ka ban a bɛ ba 15 bɔ. bon pomme de terre ni kɔɔri tɛ fɛn sugu kelen parce que pomme de terre bɛ sɔn de. n bɛ k'a fɔ jiko de la. ah oui parce que pomme de terre sɔnni yalɔ ale mako bɛ ji la a bɛ sɔn de. nka ji min b'ale yɛrɛ kun. ni ji hali n'an m'a kunu ni ji fana nana don ale kɔrɔ a bɛ sin k'ale tiɲɛ. bi Sikaso pomme de terre caman de bɛ yen a tɛ se ka mara.
parce que pomme terre tun kɔgɔra mɛ ji donna a kɔrɔ hali ni mun senna a tɛ se ka semaine kɛ n'a ma toli ale tɛ ji fɛ f'a ka dun joona donc o cogoya ni kɔɔri ta souvent kɔɔri bɛ se ka kɛ minnu ka surun lɛdaw la ani minnu ka dugukolo ye cɛncɛnma dugukolo ni ji bɛ jɔ yɔrɔ minnu na donc n'i ye kɔɔri don o la ni ji cayara o de tiɲɛni fanga ka bon mais fɛn o fɛn bɛ bɛlɛma yɔrɔ ni fɛn na donc je pense que n'i y'a sɛnɛ a waati la a ka conseil o fari yɛrɛ bolo kan e bɛ bɔ da sɔrɔ a la. est ce que sini bɛ kɔɔri sɛnɛ ye sini bɛ kɔɔri sɛnɛ yan sini est ce que an bɛ se ka to sɛnɛ badabada san nataw la est ce que fɛɛrɛ tɛna tigɛ ka bɔ an ka bɔ kɔɔri la an ka fɛn wɛrɛw bila a nɔ na kɔɔri bɛ fɛrɛ ka yuba dɛ sinon kɔɔri sɛnɛ ne ma da la n'a bɛ se ka jɔ Mali kɔnɔ ne ma da la mais bɛɛ n'i ka réflexion kɛcogo n'a ka analyse kɛcogo de don parce que k'a fɔ n m'a fɔ a bɛ to yanga na ka to mais n b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma de bɛna don a la a bɛ se ka yuguya parce que par exemple sisan kɔɔri sɛnɛw ye mɔgɔ sugu minnu ye a bɛɛ ye kɔɔri sɛnɛ guwa fitininw de caman b'a sɛnɛ bi n ka se ka nɔgɔ sɔrɔ ka don suma na ka balo sɔrɔ yarɔ fɔlɔ kɔɔri an wulila an y'a ye cɛkɔrɔbaw tun b'a sɛnɛ ko ale ka se ka juru sara ka lɛnpo sara mais caman de bɛ bi n b'a sɛnɛ ka se ka nɔgɔ sɔrɔ ka don balo la donc a bi n'a yɛlɛmana cogo i bɛ taa sɔrɔ minnu b'a kɛ yɛrɛ wari kama a bɛ kɔɔri dama sɛnɛ o bɛ yɔrɔ caman na o donc o bɛ yen donc a bɛ gɛlɛya ko kɔɔri sɛnɛ ka se ka jɔ yɛlɛma de bɛ fɛrɛ ka se ka don a la voilà. ayiwa e yɛrɛ bolo mun kan ka kɛ bi pour que a ka ɲɛ bon kɔɔri sɛnɛ ka se ka ɲɛ fɛn fɔlen samiyɛ nata in ka ɲɛ kumaɲɔgɔnya ɲuman kunnafoni jɛlenw ka tɛmɛ partenaires ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn ye acteur ye aw kana an ka jɛ an ka kunnafoni jɛlen di ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn fana ye kɔɔri kɛfɛnw ye a ka se sɛnɛkɛlaw ma a waati la ni kɔɔri wari tɔ sarala ka kɛfɛn ninnu se a waati la je pense que kɔɔri bɛ sɛnɛ kosɛbɛ. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na an bɛna kuma kuncɛ kuma di ma sabula an b'a dɔn k'a fɔ i fana i taamana i taamana sɛgɛnnafiɲɛbɔ fana ka ɲi tulu tɛ bi su in na an y'a kɛrɛnkɛrɛn pour que i ka se ka na ɲɛfɔli kɛ parce que degun min yɛrɛ bɛ yen o ye aw ka coopérative aw ka confédération in de ye confédération an yɛrɛ kun bolo n k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnen don n k'a ɲɛna ja degun caman yɛrɛ la nka aw yɛrɛ sɔnna ka aw makun pour que baara ka se ka kɛ ka ɲɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo Yakuba Kone? bon ne ka kuma kuncɛ kuma ye baara in kalifalen bɛ minnu ma u ka bama u ni dugumala ka kɛ ɲɔgɔn kalama e da sera biro ko ma bi biro bɛ Bamakɔ mais dugumala tɛ biro kalama biro mɔgɔw ka bama u ni dugumala ka kɛ ɲɔgɔn kalama o de baara a tɛ taa baara de kɔ n'i ye fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔ ye e de ka ɲi ka a lajɛ maintenant a bɛ se mɔgɔw ma cogo di a tɛ komi e b'i mɔgɔ dɔ tanu Bakari ka waati ale tun ye ɲɛmɔgɔ ye o mais anw caman tun y'ale ka homme de guerre de ni fɛn bɛ yen a tun bɛ anw ɲininka n'a ma ɲɛ min kɔ a bɛ bɔ ka jigin dugu ma donc aw bɛ di a la mais n bɛ Bamakɔ ne ye président ye o tɛ kɔɔri sɛnɛ biro ko ye dɛ f'i ka kɛ foro la fɔ i ka ɲɛfɔli kɛ mun bɛ yen i ka sɛnɛkɛlaw ka degun ta i k'u layɛlɛ fɛn o fɛn fana bɛ fanga côté la i ka se k'o ta k'o lase sɛnɛkɛlaw ma donc an ka bɔ ɲɔgɔn kalama filanan ye kɛfɛnw bɛ niveau mun na a cɛ ka ɲi ka se ka kɛfɛnw lase sɛnɛkɛlaw ma a waati la campagne min banna nin ye o wari ka se ka sara yanni an ka kura daminɛ parce que fɛn min de don ni kɔɔri sɛnɛ bɛɛ gulolen don a wari ko n'a kɛfɛn ko de la ni a ma kɛ a waati la a bɛ sariya don mɔgɔ dɔw la donc ne bolo ne b'o welekan de lase u ma ka ɲini fanga fɛ a ka se ka bolo don sɛnɛkɛlaw kɔrɔ parce que sɛnɛkɛla caman de bɛ yen kalan dɛsɛ de bɛ mɔgɔw la parce que fɛn o fɛn ni e kalanlen tɛ a baara la cogoya dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a ka gɛlɛn i ka se ka kɛ ka nɔ bɔ a kɔnɔna na donc o de ye ne ka welekan ye. an b'i fo k'i waleɲuman dɔn
min ye Yakuba Kone ye ale président union secteur producteur de coton Kajolo su in na an ya ale de bisimila ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Falaye Keyita ale tun bɛ ani Keba Jalo k'aw fana fo ka waleɲuman dɔn. Kibaruya caman bɛ yen nka n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an nana ka na min ye baabu a daminɛ baara daminɛ a daminɛ yɔrɔ kɔrɔ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye Kacolakaw ye an b'u fo ka tila ka Kɔlɔnjɛbakaw yɛrɛ fo ka Zegwakaw fo min ye Kɔmandan Jala ye an b'a fana fo kosɛbɛ waati in na an b'a dɔn k'a fɔ maa caman sɔgɔlen nana kuma tɛ kɔɔri sɛnɛnaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ union maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye fédération 4 ye Sikaso Kucala Kita ani OAJM k'u bɛɛ lajɛlen fo Joyilakaw tun y'an wele bi u kɛlen k'a ye k'a fɔ k'an kan ka e masala k'an kana ɲinɛ u kɔ an y'a fɔ na k'an tɛ ɲinɛ maa si kɔ CMDT yɛrɛ fana an tɛna ɲinɛ u kɔ sabula fusion kɔnɔ kumaw f'u kana ɲɛfɔli kɛ CMDT kana o ɲɛfɔ ani kɔɔri jɔyɔrɔ ni kɔɔri ɲinan san wɛrɛ la ɲinanama in bɛna kɛ cogo min ɲɛfɔli ka k'a la min ye Mamadu Musa Jara ye a n'a ka cɛdenw min bɛ Konate ye ale bɛ kunnafoni di ko kunna n'Ala sɔnna a ma an n'u na ɲɔgɔn sɔrɔ pour que o fana ka se ka na ɲɛfɔli kɛ ka min ye Kone kɛ olu hakili latigɛ a k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma i Kone. Merci bien Traoré. 2015 ka se 2025 ma o ye san 10 ye. San 10 kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana. O san 10 waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye. ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana waasa san 10 wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml